aw minnu sɔgɔlen bɛ Mifa Jabaranin na nin wagati in na an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye. Aw ka kunnafoni wagati selen filɛ. Jɛkulu min ɲɛsinnen bɛ adamadenw ka kunnafoniyaw lakanali koɲɛ ma, olu ye kangarida kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu ka baara do ka maaw ka kunnafoniyaw ta ka bila u ka bɔlɔlɔsiraw kan. An da bɛna don o la fo ka taga se jɛkulu min sigilen bɛ ji ka tiɲɛni ko ka se ka maaw kunnafoniya a la. An bɛna an da don o bɛɛ lajɛlen na ani o ɲɔgɔnna caman wɛrɛ. Aw bisimila. I n'a fɔ an bɔra k'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na, jɛkulu min sigilen bɛ mɔgɔninfinw ka kunnafoniw lakanali koɲɛ ma ni o bɛ wele nanzarakan na ko autorité de protection des données à caractère personnel. O bɔra ka kangarida kɛ maaw ye maa minnu ka baara do ka maaw ka kunnafoniya ta ka bila u ka bɔlɔlɔsiraw kan ka sɔrɔ a ma kɛ ni o tigilamɔgɔw ka yamaruya ye ko u ka a ko u ka dan sigi a la. Ko nɔ tɛ ko sariya bɛ yen nɔ min bɛ o ko kɔn ko ni o maa ninnu taara ka taa damakasi sɛbɛn don u kama an ka finitigilakaw yɔrɔ k'u k'a bila u kunna ko ɲangini bere ko bɛ se ka ta ka da u kan. A jirala ko ɲangini bere min bɛ da u kan ko bɛ taa i jɔ 5,000,000 ka taa bila 20,000,000 na ko u b'o sara o tigilamɔgɔw ye, wa ko hali o kɔfɛ ɲangini wɛrɛw fɛnɛ bɛ se ka ta ka ɲɛsin u ma ko sabula fɛn min don fɛn cɛ ɲuman tɛ ko maa man ka maa ka kunnafoniya ta k'a bila ka sɔrɔ a ma kɛ ni a ka yamaruya ye. Ko maa minnu bɛ ni olu yamaruyalen don ka kunnafoni di k'o ye kunnafoni dilaw de ye ko olu bɛ o kɛ u ka baara kadiri de kɔnɔna la, ko maa minnu ka baara don ni u tɛ kunnafoni dila ye ko u ka a dabila ko nɔ tɛ ko sariyaw bɛ se ka ta ka ɲɛsin u ma don n'a nataw la. Tarata don Septembre kalo tile 3 san 2024 cakɛda min sigilen bɛ ni olu bɛ maaw kunnafoniya ni ji bɛna tiɲɛni kɛ ni o ye service hydraulique ye, olu bɔra ka a yira ko maaw ka u kɔlɔsi sabula ko nin wagati in na ji bɛ se ka tiɲɛni kɛ adamadenw kunna, ko an k'a faamuya ko min ye an ka baw ye ko olu falen don nin wagati in na, wa fana ko an k'a dɔn ko an dafɛ jamanaw ba minnu ji bɛna an ka baw kɔnɔna la ko o bɛ se ka kɛ sababu ye ka an ka ba tɔ fa kosɛbɛ fo ka kɛ damatɛmɛ. Ko maa minnu de bɛ yen sa ni u sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ jidakɔrɔlaw ma ko u ka wuli nin wagati in na, ani maa minnu bɛ yen n'u kɛlen bɛ ka taa u ka so walima u ka cakɛyɔrɔ ka taa o jɔ ji tɛmɛsira la ko u ka fɛɛrɛ kɛ joona ka bɔ o yɔrɔ la, wa ko min ye siraw fana ye ni olu tiɲɛnen don ni ji ka ca a siraw la ko an ka farati an kana to ka boli a yɔrɔ la ko nɔ tɛ k'a bɛ se ka na ni kasara ye ka ɲɛsin an yɛrɛ ka adamadenyaw ma. Sariya minnu fɔlen bɛ an ye ko an ka olu bato ko la ko ni o kɛra min ye an ni an bolofɛnw olu bɛ lakana. Sheikh Umar Kulibali ni ale ɲɛna tɔmɔna ka kɛ Mali ka lasigiden Abuja Nigeria dugukolo kan. Conseil des ministres min kɛra utu kalo tile 7 san 2024 a jirala ko an balimakɛ a ye baara daminɛ ka ban. A bɛ ka baara kɛ fɛn min kɔnɔ o de ye bolodi ɲɔgɔnma bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. O ko yɛlɛmaw bɛ se ka don o la cogoya min na, ani o kɔfɛ fɛnɛ banbanciwale kɛlɛli o ko o bɛ se ka ta ba la cogoya min na, lakana bɛ se ka sabati cogoya min na, wa bɛn o bɛ se ka na cogoya min na, wa o kɔfɛ fɛnɛ wagati yɛlɛmaw olu bɛ na ni kɔlɔlɔ min ye jamana fila in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Yala fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ o la, ani fana min ye tungalataga ye malidenw ka bɔ ka taga Nigeria dugukolo kan walima Nigeria dugudenw ka bɔ u ka jamana na ka na Mali jamana na, o ko bɛ se ka tɛmɛcogo ɲuman na cogoya min, ani adamadenya lafasali fo ka taga se Mali ani diɲɛma ka bolodi ɲɔgɔnma o ko ani sigikafɔw o bɛ se cogoya min na k'a boloda. A bɛ ka baara kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan nin ko bɛ se cogoya min na ka sigi sen kan. A jirala ko min ye Sheikh Umar Kulibali ko dɔnniya caman bɛ a la nin baara in kɔnɔna la, wa a jirala ko yanni a ka kɛ Mali lasigiden ye min ye conseiller ye o de tun don affaires étrangères la. Min ye Monsieur Yaya Samake ni ale tun ye cɛbɔ ye an ka jamana kalata fili la, ani ni a kun ye Welesebugu maire kɔrɔ ye, ale bɔra ka hakilinata di k'a jira ko min ye bureau du vérificateur général ye ko ka a yɛlɛma ko ka a fara OCLEI kan ko sabula ale ka jateminɛw kɔnɔna la min ye bureau du vérificateur ye ko tiɲɛ don a bɛ baara kɛ nka ko a ka baaraw nɔ tɛ se a dan na
sabula a ye a jira ko hali ni bureau du vérificateur général ni a ye jateminɛ kɛ k'a ye yuruku bɛ yɔrɔ dɔw la i n'a fɔ jamana ka cakɛda dɔw ko a ko min ye datuguni o tɛ bɔ a la ko maa minnu ye a yuruku kɛ ko kuma dɔw la min ye ɲangini bere ko tɛ ta ka ɲɛsin u ma ko nka ale ka jateminɛ la min ye OCLEI ye ko OCLEI filɛ nin ye olu tɛ ko kɛ ka dan sira la ko OCLEI bɛ a ko sen fo ka se a dan de la ko OCLEI mana sɛgɛsɛgɛli boloda k'a ye ko yuruku bɛ jamana cakɛda yɔrɔ min na ko u bɛ u ka sɛbɛnfuraw fara ɲɔgɔn kan ka taa di procureur du pôle économique et financier ma ko o fana tɛ a ko bila dagirinda la o fana bɛ a sɛbɛnfuraw fara ɲɔgɔn kan k'a di an ka finitigilakaw ma minnu ka baara bɛnnen bɛ sɛgɛsɛgɛli la yaasa ka a ko bɛɛ lajɛlen kisɛ a kunkun y'a ɲɛɲɛ ko ka o ɲɛdɔn wa ko ni a jirala ko maa min nɔ bɛ a la ɲangini bere o bɛ taa ka ɲɛsin u ma ko o de la a ye nin hakilina in fɔ o kɔfɛ a ye a jira ko min ye Haut Conseil des collectivités ani Conseil économique social et culturel k'i n'a fɔ an ka sariya sunba min yɛlɛmara o b'a fɔ cogoya min ko o ka yɛlɛma ko k'a kɛ Sena ye a y'a jira ko a ye nin hakilina ninnu fɔ min na ko ni o kɛra ko min ye an ka sɔrɔw ye ko dɔ bɛ bɔ o dɔgɔyali la wa a ye a jira fana ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka nin hakilina in ko o bɛ se k'a ta ba la ko sabula ko ni o kɛra ko hali OCLEI yɛrɛ o min tɛ dɛmɛba sɔrɔ a ka baara la ko a nafolo bɛ se ka fara olu ta kan yaasa olu bɛ se ka baara caman kɛ cogoya min na ka yuruku k'o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. Kalilu Darame ni ale tun ye maliyɛnden ye n'a kun sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Faransi ma ale wulila ka na an ka ba Maliba kɔnɔna la min ye Adama Konate ni bɛɛ lajɛlen b'ale dɔ danni de pari ale ka minɛli hukumu kɔnɔ ko a fɛnɛ bɛna damakasi sɛbɛn don Adama Konate kama o kɛra sababu ye min ye procureur anti cybercriminalité Adama Kulibali ni ale y'o ɲɛmɔgɔ ye ale ye tɛgɛ kɛ min ye Kalilu Darame yɛrɛ la ka sababuya kɛ ko a ye nɛni walew ta ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma bɔlɔlɔ sira kan ayiwa a bɛ jɔ kiiribulon tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ wagati min na da kɔni ma don o la nka min ye danni de ye pari ta kɔni ye a yirala ko octobre kalo tile 3 ale bɛna jɔ an ka kiiribulon tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ yaasa ka a ka kiiri tigɛ. Sɛbɛnnikɔrɔ Kabalabugu muso olu bɔra ka taama boloda utukalo tile 26 san 2024 ka taga Sɛbɛnnikɔrɔ commissariat de police la yaasa ka taa u ka damakasi sɛbɛn don sabula u ye a jira ko waleya cɛjugu dɔ bɛ ka ta ka ɲɛsin u ka denmisɛnninw ma ko wolo tin o ka gɛlɛn nin ma o waleya de ye u ka denmisɛnninw bɛ minɛ ka faga tile 2 o kɔfɛ u bɛ taa sifinnaka ninnu su sɔrɔ so labanbali dɔ kɔnɔ hakɛto bɛ kuma la u bɛ taa sɔrɔ u ka denmisɛnnin ninnu dogoyɔrɔ o tigɛlen don ka u kɔnɔnafɛnw ka olu dɔw bɔ ka taga ni u ye a jira ko min ye u ka denmisɛnnin 2 ko a kɛra o la sabanan o kɔni o sera ka porokoto o ma faga o sera ka a yɛrɛ bɔ ko u b'a ɲini finitigilakaw fɛ u ka wuli ka u jɔ yaasa nin waleya jugu in bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ u ka sigida la cogoya min na min ye Sɛbɛnnikɔrɔ finitigilakaw ye olu fana ye u hakilila tigɛ k'a f'u ɲɛna ko u ka hakilila tigɛ n'Ala sɔnna olu bɛna u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ maa minnu kɛra nin waleya cɛjugu kɛbaga ye k'a tɛgɛ kɛ u la muso ninnu ko nin tɛ olu ka bɔko fɔlɔ ye k'u ka bɔko fɔlɔ la ni u ka yɔrɔ cɛkɔrɔbaw u ni olu bɛnna ko olu ye a jira ko u bɛn'u seko n'u damayira kɛ ka tɛgɛ kɛ maa minnu ye nin waleya cɛjugu in kɛ ko nka taama bɔ sisi ma mɛnɛ ko wa ko ni a ko ni fu ma sira la ni finitigilakaw ma wuli ka u jɔ ko hali olu bɛ bɔko sabanan kɛ ko hali ni u ni de bɛ to a da fɛ. Bolodi ɲɔgɔnma min bɛ farafinnagun jamanaw ani Chine jamana ni ɲɔgɔn cɛ o sigikafɔba min bɛ ka kɛ Chine ni a daminɛra septanburu kalo tile 5 san 2024 Pekин Chine dugukolo kan an ka jamanakuntigi colonel Asimi Goita ale ye kuma ta ale ye a jira ko bolodi ɲɔgɔnma min bɛ a ka jamana ni Chine jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko u labɛnnen don ka dɔ fara a kan wa a ye a jira fana ko nin bolodi ɲɔgɔnma in bɛ ka kɛ bonya ni karama bɛɛ lajɛlen kɔnɔ wa ko a bɛ ka kɛ fana yɛrɛma hɔrɔnya fana kɔnɔna la o kɔfɛ a ye a jira ko a bɛ Chine jamana fo kosɛbɛ u ye dɛmɛ min ta ka ɲɛsin u ma bamantiwale kɛlɛli la o kɔfɛ a ye a da don
degun min bɛ Mali jamana yɛrɛ kan ani u b'a fɛ ka fura sɔrɔ degun minnu na a ye i da don o bɛɛ lajɛlen na. O kɔfɛ a ye a jira fana ko min ye farajɛla jamana dɔw ye ko u ye waleya cɛjugu dɔw ta ka ɲɛsin min ye farafinna gun jamanaw ma ko o yɛrɛ kɛra sababu ye ka dansigi farafinna gun jamana dɔw ka tagaɲɛ la. A ye a jira ko bolodiɲɔgɔnma min bɛ Sini jamana ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ ko a dalen bɛ a la ko a bɛna kɛ bolodiɲɔgɔnma ye bɛɛ lajɛlen bɛna i ta sɔrɔ min na. O kɔfɛ a ye i da don AES sigikunba yɛrɛ la ko AES sigikun tɛ dɔ wɛrɛ ye min ye ni jamana saba ni o ye Mali, Burkina ani Niger u bɛ se cogoya min na ka lakana sabati bolodiɲɔgɔnma kɔnɔna la ani u bɛ se ka u bolo di ɲɔgɔn ma cogoya min na ka na ni lafiya ye u ka jamana kɔnɔna la ko a sigikunba ko o de ye o ye. N'an bɔra yen min ye Siniwaw ka jamana ɲɛmɔgɔ ye a sigikafɔ kɛnɛ kan ale fana ye kuma ta ale ye a jira ko min ye Sini labɛnnen don ka dɔ fara halisa ani Afiriki jamanaw ka bolodiɲɔgɔnma ka dɔ fara o kan wa a ye a jira fana ko min ye Sini labɛnnen don ka u ka sugu dayɛlɛ farafinna gun jamanaw ye yaasa min ye farafinna feerefɛnw ye o bɛ se ka ye cogoya min na Siniwaw ka sugu la wa a ye a jira ko min ye miliyari 50 dolari wari la ko o de bɛna di farafinna gun jamanaw ma yaasa u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ sirabaw dilanni fo ka taga se an ka kurankow ɲɛnabɔli ani fɛn o fɛn bɛna ni yɛlɛmali ye an ka jamana kɔnɔna la an bɛ se ka an yɛrɛ dɛmɛ o ko la cogoya min na ani o kɔfɛ fɛnɛ a ye a da don lakana sira la a y'a jira ko u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan fɛɛrɛ min ni o bɛna banbantiwalew kɛlɛ ka bɔ farafinna gun jamanaw kɔnɔna la. A ye a jira ko min ye miliyari 14 dolari wari la ko o bɛna bila ka na farafinna gun jamanaw kɔnɔna la yaasa u ka finitigilakaw dɛmɛ ni o ye ani a ye a jira ko min ye soldat 600 fo ka taga se polisi 200 ani jeune officier 100 ko olu bɛna ta ka taa Sini dugukolo kan ka taa u dege kɛlɛ kɛcogo ɲuman na yaasa u bɛ se cogoya min na ka na kɛlɛ ɲuman ka na o kɛ u ka jamana kɔnɔna la. A ka nin kuma ninnu kɔfɛ min ye farafinna gun ɲɛmaa dɔw ye olu ye u da don a la k'a jira a la ko sanni feere min bɛ farafinna gun ani Sini dugukolo ni ɲɔgɔn cɛ ko wari kasabi min bɛ sara ko u ka a lajɛ ka dɔ bɔ o la ko sabula salon ko dɔ farala a kan ko sabula min ye miliyari 60 euro wari la ko a bɛ taa o ɲɔgɔnna la min ye Siniwaw ka jamana ɲɛmɔgɔ ye a ye a jira ko awɔ a bɛ a ko kalama wa ko a bɛ baara la yaasa min ye sanni feere min bɛ Sini jamana ani farafinna gun jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka kɛ cogoya min na kelen ye bɛɛ bɛ i ta sɔrɔ min na. N'an bɔra yen an bɛ taa Congo RDC min ye Makala kasobonba ye o ɲɛmɔgɔ ale bɔra a jɔyɔrɔ la wa a ɲininen don nin wagati na ka sababuya kɛ kasoladen minnu ni olu tun y'a ɲini ka boli ni o maa 129 ni olu ni tɔɔrɔ o bolili senfɛ a ɲininen don o de kama wa ko tɛgɛ bɛna kɛ a la nin wagati in na a jiralen don ko a tɛ jamana kɔnɔna la u ka finitigilaka min bɛ ni o bɛ wele nanzarakan na ko service de police olu de bɛ ka a ɲini nin wagati in na a danka o de bilala a nɔ ra yaasa baara bɛ se ka kɛ cogoya min na. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an ka dibila baara kɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi Ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔna la Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni di aw ma laadiriya la shukran.